tile kelen lajɛ kun ye ka kuma falen kɛ labɛn labanw la farankan jɛkulu Mali bɔlen kɔfɛ ani Barkan bɔli jamana na ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɛbɛn labɛn nin ko nin b'a ɲini an fɛ an ka fɛɛrɛ kura ta walasa ka kɛlɛ ɲuman kɛ ni marifatigiw ka jatigɛ walekuluw ye yɔrɔ kelen na o b'o jira nin sɛbɛn nin kɔnɔ fɛn si ma fɔ o fɛɛrɛ kura kan G5 Sahel ye jɛka baara ye min ye fɔ ka na se mɛ kalo la Niger, Burkina Faso, Mauritanie, Tchad ani Mali fara ɲɔgɔn kan sisan siratigɛ ani taabolo tɛ se k'an ka baara haminakow ɲɛnabɔ tugun o kɔlɔsira lajɛ daminɛ na Général Djingengar Manjita n'o ye Tchad sɔrɔdasi kulu ɲɛmɔgɔba ye jamana min bɛ G5 Sahel ɲɛmɔgɔya la Alkasum Indatu Niger ka lafasali ministri y'a jira ko nafolo gɛlɛya kɔfɛ G5 Sahel bɛ ka tɔɔrɔ sisan jɛkafɔ ni wale kelenya gɛlɛya min tiɲɛna kabini Mali bɔlen mɛnkalo camancɛ la Mali donna tɛmɛ fangatigiw minnu balila ka jamana kuntigiya ta olu y'a latigɛ ka bɔ G5 Sahel la ka jɛka baara la ka jira ko yɛrɛma hɔrɔnya bɔnɛ ani minɛnw dilanni daliluya jɛkulu kɔnɔ juillet kalo la Mahamad Idriss Déby ka bɔ Tchad ani Mohamed Bazoum ka bɔ Niger ye u sinsin a kan ko u b'a fɛ ka jɛkulu n'o ye G5 Sahel tɔ ɲɛnamaya la hali ni Mali bɔra la